ka se dɔnnibaw ma ka wuli ka se magoɲalaw ma jamana in kɔnɔ dɔnniba cayara vraiment an t'a dɔn an bɛ ɲumanw ni kolonw bɔ ɲɔgɔn na cogoya min na ka wuli ka se fitinɛ yiriw ma ka wuli ka se dankɔrɔbaw ma ka wuli ka se kisɛw ma minnu ta ye a yɛrɛ yɛrɛ ye u ka dɔnni u nafa ka bɔ k'a yira diɲɛmɔgɔ la diɲɛmɔgɔ ka dɔn maa minnu don o tuma la an bɛ dankɔrɔba dɔ fɛ yan bamakɔ bɛɛ farafinna bɛɛ lajɛlen bɛ ka kule ni dankɔrɔba dɔ tɔgɔ ye o tuma la fɛ maaw y'a ɲini a fɛ k'an ka wuli ka se dankɔrɔba in ma k'a ɲininka a ye jɔn ye a bɛ mun baara kɛ maa min ye Gaoussou Coulibaly ye ni ala sɔnna ma an filɛ dankɔrɔba in fɛ yan nɔ an bɛ kuma to a yɛrɛ bolo karamɔgɔ isalamu aleykum. Waleykum salam wa rahmatullah. Karamɔgɔ jamana in bɛɛ lajɛlen bɛ ka kule ni i tɔgɔ ye o tuma la fɛ an kanubagaw ni an lamɛnbagaw u bɛ fɛ k'a dɔn e yɛrɛ ye jɔn ye i bɛ bɔ min i sigilen bɛ min. Ne ye Gaoussou Coulibaly ye. Gaoussou Coulibaly bɛ bɔ Miɲankala Kucala Zangoro la. O la n ye maliyɛn ye n faso ye Kucala ye. Kucala dugu dɔ bɛ yen Kucala fan dɔ b'u wele ko Miɲankala. N'a fɔra Miɲankala o Miɲankala kɔnɔna ye dugu caman b'o kɔnɔ. Bon Miɲankala dugu la ne yɛrɛ faso ye Zangorola ye. Zangorola ye ne faso ye. Kucala ye n ka région ye. N ye maliyɛn fana de ye. Bi kɔni n sigi ma Bamakɔ yan ni Ala ka diɲɛ ye. I sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔ donc n'a fɔra a bɛ Bamakɔ yan an filɛ ale yɛrɛ de ka so kɔnɔ yan nɔ n'o ye Titibugu ye mɛtiri Tapo ka carré la ayi ni taximani fɛn fɛn ɲininka Bamakɔ kɔnɔ ko Titibugu u yɛrɛ b'i ɲininka ko mɛtiri Tapo ka carré ko Gaoussou Coulibaly don wa Laturu Fitinɛ yiri o kuma an filɛ dankɔrɔba yɛrɛ de ka so yan donc o tɛmɛnen kɔfɛ karamɔgɔ e yɛrɛ ka baara ye mun fɛn de ye jamana in kɔnɔ yan ne ko e sigilen don mun fɛn de kan. N sigi bɛ Laturu kan. N sigilen tɛ foyi wɛrɛ kan n'a bɔra turabu ani jiri ani kuranɛ a banna. Laturu jiri ani kuranɛ Kosɛbɛ. baasi tɛ nin diyara n ye dɔnniba baro ka di karamɔgɔ Gaoussou Coulibaly Laturu Fitinɛ yelen o kuma la fɛ e ko e sigilen bɛ Laturu kuranɛ kan ani dɔnni e ka baara yɛrɛ base ye mun ni mun de karamɔgɔ e bɛ bana de furakɛ wa e bɛ garisɛgɛ de baara wa karamɔgɔ yalima e yɛrɛ de bɛ mɔgɔw dege dɔnni na wa e ka baara ye jumɛn de ninnu na. Bon baara fila de bɛ yen o baara fila bɔlen kɔ a la ne bɛ baara bɛɛ kɛ baara fila o baara fɔlɔ o ye ka muso karaba ka di cɛ ma ne t'o kɛ wala ne t'o baara kɛ filanan mɔgɔ min cɛ min ti cɛya la n tɛ se ka o tigi lasegin cɛya kɔnɔ n ti furakɛli kɛ o fana kɔnɔ n'a bɔra ni fila la Ala ye bonya di a tɔ bɛɛ la. ni karamɔgɔ Gaoussou Coulibaly tɛ i tɛ nin mɛn dɔnnikɛla bɛɛ la Mali la yan dɔw k'olu b'a bɛɛ dɔn olu bɛ s'a bɛɛ la nin ye ne siɲɛ fɔlɔ ye n ka dɔnnibaga ye ɲɛ la min b'a fɔ ko ne tɛ se ka nin de kɛ bon a fɔra nin ma ko dɔnni karamɔgɔ vraiment nin diyara n ye kosɛbɛ o tuma an bɛ taa ɲɛfɛ karamɔgɔ i ko i bɛ nin caman kɛ an bɛ karamɔgɔ anw ka jamana in kɔnɔ n'i ye kungotigiw ta k'a lajɛ bi i bɛ taa sɔrɔ Mali la yan fɛn fila bɛ yen o ka gɛlɛn kosɛbɛ kosɛbɛ wa o mɔgɔ ka ca kosɛbɛ karamɔgɔ o ye banabagatɔw ye ani garisigɛtigiw karamɔgɔ nin fɛn fila bɛ ka miliyɔn kɔnɔna fili e dun ko e bɛ dɔ kɛ fɛn bɛɛ la fo n'a kɛra fɛn fila ye nin fɛn fila ninnu fana si tɛ o fila si kɔnɔ o kuma la fɛ karamɔgɔ bana furakɛli ani garisigɛko i t'a lajɛ k'i da don a la dɔɔni miliyɔn ka se ka dɔ faamu. Bon ɲɛnɛmaya yɛrɛ kɔnɔ ni n ko n bɛ n ka baara kelen jate garisigɛ baara de ka ca n ka baara la ka tɛmɛ n ka ɲɛnɛmaya baara bɛɛ kan. Tabarikala. Garisigɛ baara o ka ca n ka baara bɛɛ ye yɔrɔ dɔ bɛ garisigɛko la ani nafoloko la tuma dɔw la mɔgɔw bɛ kuma ninnu bɔ ɲɔgɔn na k'a sɔrɔ kuma ninnu fila bɛɛ kelen ye tuma dɔ la mɔgɔ min garisigɛ man ɲi mɔgɔ ka ala deli tɛ se ka nafolo di o tigi ma e y'a faamuya maa ka ala deli tɛ se ka nafolo di o tigi ma n'i b'a fɛ ka o tigi ka nafolo sɔrɔ fɛɛrɛ kɛ i ka garisigɛ ɲɛ kosɛbɛ kosɛbɛ n'a garisigɛ ɲɛna kosɛbɛ a bɛ nafolo sɔrɔ voilà bon fɛn fila don a fila bɛɛ ye kelen ye mais mɔgɔ minnu bɛ taa ko n nana nafolo baara la u tɛ taa ko n nana garisigɛ baara la u bɛ taa fɔ de ko n nana nafolo baara de la a bɛɛ gulo mɛ kelen na filanan banabaatɔ ne ye sira di banabaatɔ ma a mɛnna bana sugu o sugu ne t'a fɔ n bɛ se k'a bɛɛ furakɛ mais banabaatɔw ka furakɛli wari
wari min bi bɔ banabaatɔ bolo ka furakɛli kɛ n'a ye ne yɛrɛ ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ ne siranna wari kelen min duniya ka tɛmɛ diɲɛ wari bɛɛ kan kɛra o dɔrɔn de ye ne tɛ ne bɛ wari bɛɛ dun ne bɛ baara o baara kɛ ne b'a sara minɛ ka dun ne ka cɛsiri don mais banabaatɔw furakɛli wari n siranna o ɲɛ n bɛ bana bɛɛ furakɛ n b'a bɛɛ furakɛ Ala kama n'i nana sɔrɔ i ka bana fura t'i bolo n'a y'a sɔrɔ jiri de don min bɛ sɔrɔ sugu la n bɛ wari bɔ ka d'i ma fana i bɛ t'i ka jiri san i ka bana furakɛ cogo ɲɛ f'i ye i bɛ taa furakɛ n'i y'a fura sɔrɔ n bolo fana b'a ta ka d'i ma nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ Ala yɛrɛ jati kama bana ma bɔ bana la dɛ fo n'o y'a sɔrɔ la i nana ni bana ye ne yɛrɛ tɛ se ka min furakɛ n bɛ sira d'i ma o fana na n b'o fana ɲɛ f'i ye. karamɔgɔ Kulibali a dɔɔni ka di sa bon nin ye siɲɛ fɔlɔ fana k'a mɛn Mali la yan dɔnnibaga ka sɔrɔ min b'a fɔ k'ale bɛ banabagatɔ furakɛ fu ani falaki karamɔgɔ i bɛ taa sɔrɔ bi banabagatɔ jugu de bɛ dɔw bolo i bɛ taa sɔrɔ hali a bɛ min dun a da la sini u t'a bolo n'u wulila ka se dɔnnibagaw ma u bɛ taa wari fɔ i bɛ limaniya n'i ka banabagatɔ i bɛ segin ka taa n'a ye so ayiwa maa sɔrɔla anw bolo Mali kɔnɔ yan jamana in kɔnɔ yan min ta ye kisɛ ye min ko ale bɛ banabagatɔ furakɛ fu ani falaki karamɔgɔ i ɲɔgɔn man ca karamɔgɔ an bɛ taa ɲɛfɛ yanni n ka taa ni question suivant ye dɔw ye kuma dɔ fɔ n ɲɛna ko ni sera yan ko ci ye juru ye ko n da ka s'a yɔrɔnin ma karamɔgɔ n y'a mɛn k'a fɔ ko wagati tɛmɛnen dɔw la ko donma dɔ nana tubi i fɛ yan k'a ye i tɔgɔ da ka tila k'a ka boliw jeni bɛɛ lajɛlen ɲɛna e karamɔgɔ kanu kosɔn a ŋunuŋunu caman bɛ kosɛbɛ jamana kɔnɔ dɔw ko tiɲɛ tɛ dɔw ko tiɲɛ don o kuma la karamɔgɔw bɛ fɛ ka kuma dɔ mɛn i yɛrɛ da minnu m'a mɛn fɔlɔ minnu m'a ye fɔlɔ. A kɛra awɔ a kɛra Allahu akbar kɛra mɔgɔ min don ne ka mɔgɔ dɔɔnin tɛ bari yanni n k'a dɔn a sigilen tun don Côte d'Ivoire jamana kan a sigilen don Côte d'Ivoire jamana kan a ye ne dɔn cogo min na o dɔnbaa ye ale yɛrɛ ni Ala de ye a ko ma a ko a ye layidu ta a muso lajɔlen don n'a muso den kɛra cɛ ye a b'a tɔgɔ da o kuma na ni den tɔgɔ dara ne la o kɔrɔ ye ko Ala kitira ale ka tubi la parce que a t'a fɛ a kafirilama kana ɲɛ jɔ ne ɲɛ na o mɔlɛya b'a la a y'a fɔ tan ka d'a kan a ye n kanu ani fana Ala ye min jira a la o y'a wasa nin bɛɛ kɛra ka na muso jigin n t'a kalama a ye den tɔgɔ dana den tɔgɔ dalen min kɛ a bɛ kalo 3 bɔ yan'a k'a fɔ n ye a nana n wele a y'a ɲɛ fɔ n ye a bɛ gulɔ fana min gulɔ y'a negela de ye a bɛ gulɔ min kosɛbɛ parce que a yɛrɛ y'a fɔ n ye cogo min na gulɔ kaze 3 tile kɔni kɔnɔ dugu ti jɛ ka tɔ ɲɛnama t'a bolo o ye Ala ye diɲɛ ma don o don walahi n delila ka n ye fɛn dɔ bɔ yan k'a bila ka taa d'a ma a taatɔ o fɛn nɔfɛ place la a y'a muso wele a ko karamɔgɔ ye fɛn dɔ bila ka na di yan n bɛna taa nɔfɛ place la n'a y'a sɔrɔla tiɲɛ don karamɔgɔkɛ in ka ko yɛrɛ ye tiɲɛ de ye n ka nin déplacement in a ka kɛ gulɔ bila sababu ye ne fɛ n kana gulɔ min tuguni fiyewu ale y'o fɔ a muso ye téléphone na muso bɛ Mali la yan a taara sama in minɛ fo kana s'a nali ma Mali la yan a ko Ala ma gulɔ nege don a la tuguni o kɛra a ka danganiya belebeleba filanan ye don min na boli ninnu bɛ jaabi a y'a somɔgɔ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a don u nana an yɛlɛla so sanfɛ a ye boli ninnu kɛ bɔrɛ kɔnɔ ka bɔrɛw fa boli ninnu na kosɛbɛ ka na n'a ye an yɛlɛla ka taa boli bɛɛ ton dugu ma a bɔra ni kuma ye ka kuma ɲɛfɔ a kɔrɔkɛ bɛ yen o fana bɔra ni kuma ye o kumana a furumuso kumana fo a bɛ kasi ale tun t'a dɔn mɔgɔ min bɛ se ka tubi ko kuma fɔ a tulo yɛrɛ kɔrɔ ja gɛlɛya la kasi i b'a fɔ a tulo kɔrɔ k'a ka tubi a t'a balima la min bɛ se k'a fɔ a ye kɔrɔ ko t'a la dɔgɔ ko t'a la mais n'ale sigira ka fɔ a sigimɔgɔ ka tubi kɛnɛ kan a t'a dɔn a bɛ min fɔ o tigi ye Ala y'a kɛ mɔgɔ kan ka tubi cogo min na n ye olu ɲɛfɔ a ye n ye kɔlɔsi d'a ma ka seli daga d'a ma ka seli tapi d'a ma ka diinɛ donkan fɔ a ye donkan 2 kɛ diinɛ na la ilaha illallah muhammadu rasulullah donkan foyi tɛ Ala ka diinɛ na silamɛya diinɛ na ni nin tɛ n y'o fɔ a ye a y'o fɔ a donna diinɛ na
ay tasuma do boli nona dimisen nune tasuma do boli na Musa ani Kasimu no wala tara isansi ke boli nona tasuma dula ka jeni ka ban pew shitana fanga bana silamaya ko tara abana wala kera njugo na tabarkala ayo men day mentiglaye munu mu ko fusol du kuma na yalma ni kramo ko sika foi tala donc kramo re fo donc kramo di jaranya ko sebe vraiment ni alhamdulillah yi kramo ba ke tum na ni to mo ga be ba ke ta jamana en kono mo la fe doni abi wara fa du bien ko sebe jema ba na faso kramo anya me fene ki ga doni kono yalma ko ibe formation ke mo ko kam ko para dalula yalma ko me fene sahaba yawa ni sahaba do iba ke chukuti ni mam be fe ikali kala dalula turabula kala ni ala turabu kalamlo dayde do turabu kalam taraka makilim ko ni mafla ko jam turabu kalamlo dayde do ibi je jamano jamana la ibi se ki toy ka kalam ta turabula kalam ka ke whatsapp sans fait kalamlo men del la whatsapp sans fait abi se fo kalamlo sheki ni ona ma abe fal do do far am do dayde mo ko mafla ani mo ko biduru ani woro ni min fara mi do yere dayele kalamlo sira fo sheki ma mo ba kono ko sora bo hadisa nga hakililay kalamlo kata fo kemela ha wala wasi ndalen wala ntara femi kala la turu min kala Egypte jamana ka kana naiya kana mo bo kalama nana soro ngalo de biya ngalo de ala kali fatu wira ba do ko ngalo bugulo karamo yoro na karamo muru chama ba fo ko lu anyina may jamana ngona yande yi olu wira ba don ne de moru wele ne karamo wele kala turu masa wele fando be social tool law olu kene kan gode ni be ba fika so komisi we bebi muso singoro ani de ngoro ba fo kibise mani abidon de kibise ni tarayi abidon de kibise mani mataye ni mo so mataye do ibise ko ne me ibise yi muso de kerefe voilà ibise muso de kerefe so ti se da ne bora kala turu masa wole la turu masa mun be malila ani farfina kono fon fentale do ayre la kay la turu masa ne bora ka be wele ne ya be wele ni yoro ni kadiye ne mi wele kana nga so de ne ya be wele ni yoro ni kadiye ba fa ma sigoro na ere de ba yoro fo eni ne amisi o kera dugu fan wo fan fe hal no la so la yibi jamana were mo ko la bene do na folo boli fe nga ekibu kono mo chama la bene do na folo boli fe hal ni bi jamana were la am wuli ka tike kuluye kata am ta sigi ka jamana ka la turu kuma la me de mbela ne san saba ke ni wele mbela ma kele ma so adon ka sa do wala ni mi mo ka bisi o tibi ko le bisi amuso na de unde kerefe me kenaka atisaka fo ka bisi Allahu akbar wala Allahu akbar ni jarane ko sebe kramo fem flabe ame mi nge kay ngal dafa doli o yi ni mo ko mi na barala ifi akara ko mo jugo yal ma ka para ko mo yi la da do be ife yawo be ni ngal fo aflana ko ibe taranke mo yal ma pour que mo ko inscrit e ka karam lungono be jiri sara parce que mo chama sikide kono madu ko so ma kare mo chama ka farafasiya do no nguli ko musi yo donc e be para ke mo yi condition du mena ani e ka karam lungo a condition du mena yasa ka ke ka karam bon ni ba fe ka ke kalam ni be wele ke numéro nuna numéro mo be tele kira kata e be wele ke numéro nuna ni wele ke ini ga mo bi on sora do la ne be saka no sora mais ni ngi man soro téléphone da kana ke juguma ina de mo soro téléphone na ne ba fa ke kalande o ba sharia o nyafina kalande ya to so sara wa fla do ibi do kalambulo kono sharia mo bala no tibe i do ne ko fe ibi ta kata sharia o soro kalambulo kono nyemo be mo no sharia o nyafi mimi be ani min tibe bo olu nyafi mo ko min del la kala turu do ni kala olu ka klaso ba dama mo min ti hal la turu den to do amade ka foike olu ka klaso bi mo munu yere balo sirle do tuabula barawara tula u ka balo la tu de la olu fana ka kalambulo be adama na mbela jele be ikera la turu kono chugo ika kalambulo be bo o temene ko fe bara na tugola bara kemma din flelte ko mamunu bi jien jamana wara la ikera jien ro ne ba fe ka flelke ni numéro kile no ne bu numéro no wele na la soro la be farafina jamana la farafindugu la o flelke sara e wa flay mo mo no mi to bu jamana la
olu ka filɛli kɛ sara ye 4000 ye i b'a ci bon o la ne yɛrɛ mago bɛ fɛn 2 de la i bolo i tɔgɔ ani i ba tɔgɔ n'i y'o 2 fɔ n ye k'i sigi kan kɔnɔ miniti damadɔ ni ala sɔnna n bɛna daminɛ n bɛna i ka filɛli daminɛ kabi i si san 3 n bɛna i ka filɛli daminɛ kabi o waati fo ka na se an ka kuma don ma o don na n b'a bɛɛ f'i ye sɔsɔli t'a la parce que min kɛra i fitinin ma n'i ma b'o kalama e yɛrɛ bɛ waati min na kɔni i b'o kɔni dɔn wala n'o fɔra i ye i b'a dɔn ko tiɲɛna ko e b'o la bon kuma bannen kɔfɛ n bɛ diɲɛ di bɛɛ ma n ye mɔgɔ mɔgɔ ka filɛli kɛ n bɛ tila ka diɲɛ di ma i bɛ t'i mansaw ɲininka ne bɛ fɛn min fɔ ko o de kɛra i ka denya kɔnɔ n'i taara i mansaw ɲininka n'a a kelen kɛra kalo ye walahi n bɛ turabu haramu pewu bon ni filɛli de kɔfɛ a bɛ dɔn degun min bɛ ka adamadenya kɔnɔ a bɛ dɔn filɛli de senfɛ sababu min y'a s'i ma o bɛ dɔn filɛli senfɛ o sababu min bɛ se k'a wuli ka bɔ i kan o fana bɛ dɔn filɛli senfɛ n b'a bɛɛ f'i ye. basi tɛ karamɔgɔ an bɛ ɲininkali laban k'i la o ye k'a fɔ i ka kuma laban fɔ mali dɔnnibagaw ye ani diɲɛ dɔnnibagaw ani maa minnu n'olu ye mɔgɔtigiw ye n'u bɛ fɛ ka wuli ka se dɔnnibagaw ma e ka ladilikan laban ye jumɛn ka se olu 2 bɛɛ lajɛlen ma. bon ladilikan laban min b'an bolo ka se u 2 bɛɛ ma ladilikan kelen fɔlɔ-fɔlɔ o ye k'a ɲini mali dɔnnibaga bɛɛ fɛ an ka se k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ i n'a fɔ segu fanga waati a tun bɛ cogo min na dɔnnibaw bɛɛ tun ye kelen ye dɔnnibaw bɛɛ tun bɛ jamana ɲɛma ka yamaru kɔnɔ ni jamana kungo wulila dɔnnibaw bɛ wele mais bi n'i y'a ye jamana ɲɛmaw bɛ jamana kungo ɲɛnabɔ dɔnnibaw kɔfɛ o sɔrɔla dɔnnibaw yɛrɛ ka bɛnbaliya de la e y'a faamuya o kɔrɔ jamana kungo bɛ wuli a bɛ ɲɛnabɔ fana dɔnnibaw tɔgɔ tɛ fɔ o jamu tɛ fɔ a dun bɛ ɲɛnabɔ fana donc o ma sɔrɔ fo fɛ dɔnnibaw ka bɛnbaliya kɔ voilà ni tɛgɛ di ɲɔgɔn nana o bɛ sabati filanan min min fɔ client ye minnu bɛ wuli ka dɔnnibaw sɛgɛrɛ ne ye fɛn dɔ fɔ dɔnnibaw ye olu ma sɔn mais a filanan n b'o fɔ client ye n'i taara dɔnnibaga fɛ yen a kɛra turabu masa ye a kɛra mori ye o n'i taara mago kɔni na n'a ko k'a bɛ se e yɛrɛ mago bɛ ɲɛ ka bɛn date min ma normalement a kan k'o f'i ye bon ni morikɛ m'o f'i ye walima somakɛ m'o f'i ye n'i y'i ka wari di o ma o bɛ komi n'a fɔ i taara i ka wari fili normalement o kan ka fɔ dɔnni n m'a fɔ ko wɛrɛ dɔnni mɔgɔ mɔgɔ k'a bɛ se ka maa mago dilan dɔnni na a tigi kan k'a dɔn n'ale nin ko in kɛ a bɛ ɲɛ ka bɛn nin tile hakɛ in ma a bɛ ɲɛ ka bɛn nin heure hakɛ in ma a kan k'o dɔn ni min ma o dɔn dɔrɔn o b'a jira k'a fɔ tiɲɛ tɛ o ye namaratɔ de ye voilà donc n b'o ɲɛfɔ client ɲɛna k'u hakili t'o la baara ɲɛ waatiw la voilà o dakuruɲɛ 2 de bɛ yen. ok waati tɛmɛnen tɛ waati ko waati sebali tɛ waati donc n bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoniyaw la ni ala sɔnna ma nin tɛna kɛ an siɲɛ fɔlɔ nin tɛna kɛ an siɲɛ latigɛ donc c'était yɛrɛdɔn découverte yɛrɛdɔn média en compagnie de Jigiya Blo et Segu TV aw ka téléso Mandi